Ambalmao anula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ vieux soba no studio 6 ye nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC an ka bi jɛmukan kumaba u bɛna tali kɛ ninnu de kan Mali jamana fanga o ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Musa Mara ale bɛ jateminɛ dɔ kɛ ayiwa ko minnu bɛ senna Mali kɔnɔ nin wagati in na ka fara an bɛ taa Senegal fana ayiwa jamanatigi n'o ye Macky Sall a ye jamukan min kɛ kunu sufɛ halisa Senegal jamanatigi ka jamukan kana kan ani kunnafonidila Salif Sanako bɛna kuma an ka lasigiden fɛ n'o ye Nama Jara ye ka bɔ Dakar ka fara Sikaso musow ka sugunakɔ o baaraw kan a n'a gɛlɛya an bɛ taa fana halisa nɛrɛ walima n'u b'a wele ko sunbala o bɛ dilan cogo min na ka fara jamanadenw fɛla n'o ye Mali jamanadenw minnu bɛ Amérique yan Amérique yɛrɛma hɔrɔnya selidenw n'o ye 4 juillet bibi na ani ka fara halisa o hukumu kɔnɔna na seli ɲɛkɔrɔla la ayiwa lakanako min bɛ sen na Amérique maraw dɔ kɔnɔ ka fara an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumaba ye k'a lasa ma. Baro sigila ni Musa Mara ye n'ale jamana fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔrɔ ale bɛna kuma ayiwa jamana kunkanko minnu bɛ sen na sisan ni waati na VOA Bambara lasigiden fɛ ka bɔ Bamako n'o ye Mariam Kouyaté u ka baro sigila an k'u lamɛn. Mali ɲɛmaaw de y'a ɲini MINUSMA ka na an ka jamana kɔnɔ ka na an dɛmɛ an ka baara la. Ni Mali ɲɛmaaw y'a ɲini MINUSMA ka taa fɛnɛ baasi t'o la. Ne ye laseli kɛ o de kɔnɔna la nko MINUSMA tagali kɔni an kana kuma o kan tuguni. An bɛ kuma min kan MINUSMA tun bɛ jɔyɔrɔ minnu na an ka jamana kɔnɔ o jɔyɔrɔ ninnu kana lankolonya an ka laɲini kan ka k'o de. O jɔyɔrɔ ninnu kana lankolonya fɛnɛ an ka jamana ɲɛmaaw mago bɛ jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ka baara la. Ɲɛmaaw kan k'u seko kɛ jamana kɔnɔdenw kan ka tɔ dafa. O yɔrɔ la n ye jɔyɔrɔ damadɔw kɛ misali ye. Jɔyɔrɔ fɔlɔ n'o ye bolonɔ bilala gafe min na ka kɛ accord d'Alger pour que bɛn ka sabati jamana kɔnɔfɛla la. MINUSMA tun ka baara b'o waleyali la kosɛbɛ. Kɛlɛ kana kɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ basigi kana kɔrɔn fɛ. An k'an jija MINUSMA tun sen dalen bɛ yɔrɔ min na an ka ɲɛmaaw ka se k'u sen da yen armée ka se k'a sen da yen diplomatie ka se k'a sen da yen administration ka se k'a sen da yen. Jɔyɔrɔ wɛrɛw tun bɛ MINUSMA la n'o ye bɛn kana maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ camancɛ yɔrɔ la ani yɔrɔ caman na an ka taa o sira fɛnɛ fɛ. MINUSMA ka jɔyɔrɔ wɛrɛ tun ye mun ye maliyɛn caman tun bɛ baara kɛ MINUSMA la ni MINUSMA taara olu ka baara bɛ tiɲɛ an k'a lajɛ sa hali ni a ma se ka kɛ ka baara di u bɛɛ ma minnu baara bɛ se ka d'olu ma sira o sira fɛ gouvernement k'i jɔyɔrɔ fa an ka cakɛdaw k'u jɔyɔrɔ fa maliyɛn gansanw fɛnɛ k'u jɔyɔrɔ fa o yɔrɔ la. MINUSMA ka jɔyɔrɔ dɔ wɛrɛ tun ye fɛn dɔ ye o ye gouvernement yɛrɛ ka baara fɔlɔfɔlɔ ye o ye ka jamana kɔnɔdenw ka hakɛ d'u ma nko an kana nin tuma in kɛ droit de l'homme ka segin a kɔ ayi an k'o kɛ gouvernement yɛrɛ de ka wajibi ye ka maliyɛnw ka droit de l'homme sabati. Ayiwa monsieur Mara e yɛrɛ ka yeta ye mun ye yɛlɛma minnu donna gouvernement na ni waati in na. Ne kɔni ye min faamuya remaniement na politique mɔgɔw presque u bɛɛ de bɔra gouvernement na sisan. Transition daminɛna tuma min na ne ye vidéo de kɛ n ko sɔrɔsiw transition tɛ politique tuma ye an politique mɔgɔw an k'an préparer ka élection makɔnɔ an ka maaw ta k'u don gouvernement na maa minnu tɛ politique mɔgɔ ye u b'u ka baara dɔn olu bɛna baara kɛ nin tuma in kɔnɔna la ka kow lakile comme ça u bɛ chance di politique mɔgɔ minnu mana na kɔfɛ olu ka se ka continuer lakilenni fɛ a bɛ komi u bɛ k'o sira de ta sisan an bɛ remaniement in bila o minɛn kɔnɔ nka halisa minnu bɛ don gouvernement na u k'a dɔn nin tuma in na Mali mago bɛ baarakɛla maa min tilennen don maa min ladiri don maa min tɛna baara kɛ k'a fɔ ko n bɛ n yɛrɛ diya mɔgɔw ye u k'u ka baara kɛ baara lakika dɛrɛ kan ka kɛ min k'u kan dɛrɛkako k'u kan k'o ka jɔ jamana kɔnɔ a ka ca ala fɛ ni technocrate bilala gouvernement na a ka ca ala fɛ u bɛ t'o sira de fɛ. E ye politique maa ye wa i bɛ caman dɔn jamana in yɛrɛ kunkanko la est-ce que gouvernement kura min sigilen filɛ wele bilala i ka dɛmɛ ma wa. Ministre fila donna gouvernement na olu ye ci bila ne ma déjà k'u bɛ fɛ ni conseil min bɛ n bolo ka d'u ma n b'o conseil d'u ma n ko baasi foyi t'a la n bɛ conseil di aw ma wa aw mago mana jɔ an na su ni tile an bɛ aw dɛmɛni tɛ dɛ Mali dɛmɛni de don an tɛ foyi ɲini aw fɛ aw ka baara ka ɲɛ aw bolo dɔrɔn y'an ka laɲini ye parce que n'aw ka baara ɲɛna aw bolo a da ka di Mali la a da ka di an bɛɛ la an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'u dɛmɛ u ka baara la inshallah. Ayiwa sisan an bɛ taa Senegal n'a yirala k'a fɔ kunu
jamanatigi n'o ye Macky Sall a ye laseli kɛ min b'a yira k'a fɔ k'a tɛna kan bɔ tuguni ayiwa san 2000 o ni 24 jamanatigi si kalata minnu bɛna boloda ayiwa Senegal jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar n'o ye Nama Jara ale ni kunnafoni dira Salif Sankano ko olu barola a ko la an ka jɛ k'u lamɛn. Tiɲɛ de don a ko k'a tɛ kɛ cɛbɔ ye kalata min bɛna san 2024 nka a y'a fɔ cogo min na ani i mana Macky Sall ye jabaranin na n'olu b'a fɔ télévision i mana Macky Sall ye télé la i b'a lɔn k'a fɔ a kumana i n'a fɔ a ma bɔ a dusukun na nka mun ka gɛlɛn anw bolo o ye a ye jamanadenw lamɛn parce que jamanadenw bɛ mun fɛ bi tɔn na n k'a fɔ Sénégaldenw bɛ mun fɛ bi o ye de a kana kɛ cɛbɔ ye a diyara ye o a diyara ye o a ma diya ye o a kana kɛ cɛbɔ ye o de kɛra donc an bɛ se ka o de minɛ hali n'a y'a sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko a ma bɔ a dusukun na parce que a kumana cogo min na a n'an y'a filɛ a tun bɛ cogo min na i n'a fɔ a ma bɔ a dusukun. An bɛ se ka fɔ a ka nin ŋaniya in k'a tɛ kɛ cɛbɔ ye a kɛra balinako de a ka politikitɔn mɔgɔw bolo n'o ye coalition Benno Bokk Yakaar bari u fanba ka laɲini tun ye de Macky Sall ka kɛ u ka cɛbɔ ye san 2024 la. An bɛ se ka fɔ surprise don parce que an b'a lɔn k'a fɔ ko a ka jɛɲɔgɔn ninnu Benno Bokk Yakaar mɔgɔw caman n'a ma sigi k'a fɔ ko a tɛna kɛ cɛbɔ ye parce que hali maire minnu taara a fan fɛ palais la sibiridon ni olu tun y'a yira k'a fɔ ko olu dalen de b'a la ko sibiri n'a mana kuma ntɛnɛn don na a bɛna kɛ cɛbɔ ye n'u mana nin mɛn a bɛ kɛ surprise de ye olu bolo. A k'a tɛna kɛ cɛbɔ ye nka a ko a b'a cɛsiri jamana jɔnsenw sabatili la jango kiiritigɛla sariyaw ka labato an bɛ waati min fanga sina Usmani Sonko ka kiiri kɔɲɔw ma ban fɔlɔ o kɔrɔ k'a ka nin kuma in ɲasinen bɛ fanga sina de ma wa. O kuma nin kɛn bɛ si ni maa min ma bɛɛ b'o dɔn parce que Macky Sall y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko wulikajɔ ni tiɲɛni mun kɛra Usmani Sonko ka ɲɛɲini kɔfɛ minnu minɛna ani minnu bɛ o kɔ olu bɛɛ bɛna juger sabula mɔgɔw ka minɛnw tiɲɛna donc n'a mana fɔ k'a fɔ ale bɛ a tɛna kɛ cɛbɔ ye nka fɛn fɛɛrɛw bɛɛ bɛna sigi sabula jamana nin bɛ se ka taa ɲɛfɛ tiɲɛni ninnu bɛ se ka bali cogo min na an b'a dɔn k'a fɔ ko aw bɛ sini Sonko de ma a n'a ka militants o fɛɛrɛ de b'a bolo. Sisan Macky Sall tɛna kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata la o tɛna kɛ gɛlɛya ye a ka politikitɔn Benno Bokk Yakaar mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa e bolo jɔn de ka kan ka kɛ cɛbɔ ye politikitɔn in kɔnɔ ni Macky Sall tɛ yen. Ni Macky Sall mana fɔ k'a fɔ ale tɛna kɛ cɛbɔ ye san 2024 jamanakuntigi kalata la a b'a dɔn a bɛ maa min sugandi Sénégalais caman yɛrɛ b'o dɔn parce que ni mana filɛ kabini lon min na n'a ye Amadou Ba nommé premier ministre la bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko ni nomination ni a bɛ sini jamanakuntigi kalata min bɛ na bitɔn na a jɛlen don k'a fɔ ko ni Macky mana déjà Macky le fait k'a ye nin kuma nin fɔ a bɛ se ka na ni ɲagami ni kɛlɛ dɔ ye Benno Bokk Yakaar ni APR kɔnɔ nka maa min bɛ se ka remplacer yɛrɛ a bɛ se ka maa min bila nɔ la o ye Amadou Ba de bɛɛ b'a dɔn Amadou Ba a kɛra Sénégal kokanko ministre ye ani tuguni Macky Sall ka programme yɛrɛ maa min b'a dɔn ministre yɛrɛ min b'a dɔn o ye ale Amadou Ba de ani fana maa min dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔw y'a kanu jamanadenw caman y'a kanu Amadou Ba ale dɔrɔn de bɛ se ka kɛ Benno Bokk Yakaar ka cɛbɔ ye san 2024 jamanakuntigi kalata la. Halisa an bɛ to Dakar ye ni jamanatigi Macky Sall ka ayiwa jɛmukan min b'a yira k'a fɔ k'a tɛna kɛ cɛbɔ ye san 2024 na fɛn min tun makɔnɔnen don kosɛbɛ Senegal jamanadenw fɛ a ka ca ni san 3 ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar halisa ale b'o kunnafoni walawala an ka lamɛn. Senegali jamanakuntigi Macky Sall ka kumaw kɔnɔ a y'a dusumakasi jira fɔlɔ tiɲɛni ni fagali minnu kɛra wulikajɔw senfɛ politiki mankanw kosɔn jamana kɔnɔ. Mes chers compatriotes, ma décision, longuement et mûrement réfléchie, a y'a ka politikitɔn mɔgɔw fana fo ani k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la walasa a ka kɛ cɛbɔ ye o kɔfɛ a y'a jira k'a tɛna kanbɔ san 2024 jamanakuntigi kalata la. Mes chers compatriotes, s'agissant de l'élection présidentielle du 20... Ne baden jamanadenw mun ye jamana ɲɛma kalata nata ye n ye miiri wa n b'a fɔ ye ko ne tɛna kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛma kalata nata la o mun bolodalen don ka bɛn février kalo tile 25 ma san 2024 n y'o latigɛ ta hali ni sariyasuma tɛ n bali n ka kɛ cɛbɔ ye sabula a b'a dɔn cogo min sariyasuma dɔnbaw olu ye o latigɛw ta. Décision du Conseil constitutionnel. A ko dan sigira ŋunuŋunu kumaw la sisan k'a bɛ taa ni baaraw ye walasa jamana jɔnsenw ka labato ani ka lakana sabati. Contrairement donc wa ŋunuŋunuŋa minnu tun b'a fɔ ko ne bɛ fɛ ka n kanbɔ ka kɛ jamana ɲɛma ye tuguni
m'a fɛ ka fɔ ye bibi in na ko ne hakili bɛ n ka kuma fɔlenw na hakili bɛ n ka ko kɔrɔlenw na o de la n y'a fɔ ka jɛya ka pereperelatigɛ ko san 2019 ni sarati ko ye n ka sarati filanan ani manda laban ye wa n bɛ taa ɲɛ ka jamana jɔsenw olu bato n bɛ taa ɲɛ fana ka jamana sariyaw olu bato jamana lakanako ani jamanadenw ka sɔrɔ ko n bɛ taa ɲɛ k'o lakana sabati. a dɔnna ko jamanakuntigi Macky Sall tɛna kɛ cɛbo ye san 2024 jamanakuntigi kalata la sisan ɲininkali bɛ yɔrɔ min o de ye a bɛna jɔn de sugandi a ka fara ka politikitɔn ɲɛmaya la n'o ye Benno Bokk Yakaari ye walasa a ka kɛ cɛbo ye o jaabi bɛna dɔn don nataw la ka da kan kalo 7 de tora o ni jamanakuntigi kalata cɛ Nama Jara Dakar VOA Bambara. Porté surtout sur la gestion d'un pays. Ayiwa sisan an bɛna kunda Sikaso an bɛna kuma ayiwa nakɔ sɛnɛw de kan n'a yirala k'a fɔ ko Sikaso musow bɛ baara caman kɛ o baaraw cɛla o ye sugu nakɔ ye nka caman b'u yɛrɛ ɲininka nafa ni gɛlɛya jumɛn bɛ musow ka nin baara nin kɛli la o hukumu kɔnɔna na VOA Bambara l'accident ka bɔ Sikaso n'o ye Awa Bamba ale ye lakalita ɲini tɛnkunni kɛ a ko la ani a ye kuma falen kɛ ni sigida musow dɔw ye an ka jɛ k'u lamɛn. Sikaso mara kɔnɔna la musow de ka ca kosɛbɛ sabula kɛmɛ sara la musow bɛ taa jɔ fo 52 la i bɛ taa sɔrɔ o musow a caman bɛ bololabaaraw kɛ o dɔ ye nakɔsɛnɛ n'an y'o fɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko Sikaso ye sɛnɛkɛduguba ye Mali kɔnɔ muso minnu ka baara ye nakɔsɛnɛ ye an wulila ka s'u ma walasa k'u ka baara cogoya dɔn ani gɛlɛya min b'u da la baara in kɔnɔna la Salimata Berete ale ye nakɔsɛnɛla ye ale bɛ Janburu la Sikaso a ka laseli la a y'a jira k'a fɔ ko nakɔsɛnɛ nafa b'a la sabula ale b'a ka musaka bɛɛ bɔ a ka nakɔsɛnɛ baara la ani a bɛ nakɔfɛn minnu sɛnɛ olu bɛ taa yɔrɔ camanw la. Ne yɛrɛ kɔni bɛ nakɔsɛnɛ na mɛnna yɛrɛ le fɛn min ye san 20 ye a b'o bɔ mɛ ca yɛrɛ la an b'an ka komisɛnninw sɔrɔ a la an b'olu sɔrɔ a la bɔn ne bɛ karoti sɛnɛ n bɛ su sɛnɛ n'olu bɔra an bɛ kaba don an bɛ gan kɛnɛ don tabaga baara o bɛ na san bolo ka taa Bamakɔ yɔrɔ ninnu na ne min ka foro ka bon kɔni Bamakɔkaw b'a san bɔ ni foro fana ka bon a bɛ dan Sikaso yan Sikaso ka musow b'a san bolo. Fatumata Tarawele ale fana ye nakɔsɛnɛna ye ka bɔ Janburu la a ka fɔ la a bɛ nakɔsɛnɛ na nin y'a san 20 ye wa a bɛ fɛn caman sɛnɛ Janburu kɔnɔ yan bɛ nakɔ sɛnɛ o de la a bɛ san 20 ni kɔ bɔ bi kana an b'a baara la denmisɛnninw bɛ yen an kɔni bɛ baara misɛnninw kɛ n'o bɛɛ ye mɔgɔw bɛ na san fɛ u bɛ taa n'a ye dugu la fɛn su karoti b'a la jaba b'a la pɔmu b'a la salati b'a la pɔbɔrɔ ninnu bɛɛ b'a la an mana min sɔrɔ kɔni tiɲɛna an b'a bɛɛ sɛnɛ n'an y'a sɛnɛ fana n'a y'a diya a bɛna bɔ an kan yan a bɛna yan an b'a sɛnɛ la an b'o baara de kɛ ko baara tɛ taa gɛlɛya kɔ ni nakɔsɛnɛna ninnu y'u da maga u ka gɛlɛyaw la degun minnu b'u kan u ka nakɔsɛnɛ na Salimata Berete nakɔsɛnɛna don ka bɔ Janburu la mɛ min bɛ ka an sɛgɛ sa o ye jiko ye jiko ani n'an bɔ kuma sera tiɲɛ yɛrɛ la fɛn siko b'an sɛgɛ fo k'a lɔ n'an tun bɛ dɛmɛ sɔrɔ o yɔrɔ la e b'a sɔrɔ baarakɛ ko dusu bɛ k'e kɔnɔ mɛ fɛn si wari bɔ ka fɛn si sɔrɔ wari tɛ yen bitigitigiw dun tɛ sɔn k'a juru don mɔgɔ la o gɛlɛya kɔni b'an kan yɛrɛ le. Fatumata Tarawele ale fana ye nakɔsɛnɛla ye ka bɔ Janburu la b'a da maga a fana ka gɛlɛya la gɛlɛya b'an ka ca na wari ko bɛ yen wari de bɛ baara kɛ n'an tun ye wari sɔrɔ an bɛ baara kɛ n'a yɛrɛ de o gɛlɛya kɔni b'an ka ca an yɛrɛ la a n'an sɛgɛn bɛ yan yɛrɛ ne nana musokɔrɔba ye san 50 ni kɔ a b'a yɛrɛ la hali bi wari ma sɔrɔ an b'olu kɔ aw ka dɔn k'a fɔ ko nin musow n'u ɲɔgɔnna caman de bɛ Sikaso minnu cɛsirilen don kosɛbɛ Sikaso ka ɲɛtaga baaraw la ko baara lankolon tɛ yen Awa Bamba VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso. Halisa an ka kunnafoni ka bɔ farafina gun fan wɛrɛw la an bɛ taa Sudan jamana na n'a yirala k'a fɔ ko kɛlɛcɛ pankuru o dɔ binna Khartoum dugu kɔnɔ tarata dɔn yɔrɔ min na kɛlɛw ni marifaciw o ɲɛsilen bɛ sigida bonni ma kin caman kɔnɔ Sudan faba kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ayiwa sɔrasi cɛw olu de ye nin pankuru nin bon seerew ka fɔ la seerew dɔ fana minnu bɛ bɔ Khartoum woroduguya fan fɛ olu fana y'a fɔ k'u ye ayiwa pankuru bolibagaw dɔw ye u bintɔla ni ayiwa kisila fiɲɛbara n'a bɛ wele ko parachute o pankuru bintɔ fɛ seere dɔ min fana ye milice rapid force support forces n'a bɛ fɔ o ko FSR kɔnɔ o y'a fɔ AFP ye ko olu ka jɛkulu ye de sɔrɔdasi pankuru nin ci a jɛkulu b'a jira k'a fɔ ko bolibaga olu minɛnen u jiginnen kɔ
a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ k'a jira fana ko sɔrasiw ye faga jugu kɛ Khartoum mara kɔnɔ. An bɛ taa Faransi n'a yɛrɛla k'a fɔ ko Paris jamana sɛgɛsɛgɛli kiritigɛla dɔ o dɔ sigira sen kan walasa ka Ibrahim Kulubali fagali sɛgɛsɛgɛ san 2011 avril kalo la n'o ye Côte d'Ivoire jamana kulu murutilenw ɲɛmakɔrɔ ye min kɔnɔ a dalen b'a la ko fanga ɲɛmɔgɔkɔrɔ n'o ye Guillaume Soro n'a jɔnɲɔgɔn olu sen tun b'o la. AFP ka laselila tarata don ka bɔ o yɔrɔ la min bɛ o kow dɔn. Kiiritigɛso dɔ y'a jira ko nin kiiritigɛ sɛgɛsɛgɛli nin daminɛna. O kɔfɛ ɲininkali minnu kɛra nin sigidaden walew ye n'o ye Monsieur Kulubali denmuso ye ka ɲɛsin tɔɔrɔ kow ma ka ɲɛsin fana bɛnkan kɔrɔw ye min bɛ tɔɔrɔ kow ani ɲangili wɛrɛ walima furakɛli juguya adamadenya baliya walima mɔgɔ dɔgɔyali kan ani mɔgɔ faga. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Halisa Malikura bɛ sen na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fana Tominia radio parisien kan n'o ye fiɲɛ turukala 98.8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ kan www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara. Halisa aw bɛ Malikura de jamukan kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC VOA soba 6nan kɔnɔ. Sisan an bɛ segin ka na an ka kibaruyaw la. An bɛ taa hali bi Mali la k'a yira k'a fɔ ko sunbala n'o bɛ bɔ ɲɛbɛ la ni a bɛ wele fana farafina ko farafina magique min don o bɛ dilan ni nɛrɛ jiri kisɛ walima ayiwa jiriden min tun bɛ dun kabini wale o maakɔrɔbaw fɛ wa a bɛ bana caman fana furakɛ a yirala k'a fɔ o kunnafoniw na nka VOA Bambara lasigiden n'o ye Abibata Traoré ale o bɛ o bayɛlɛmali ɲɛfɔ an ye an ka jɛ k'a lamɛn. Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ farafina jamana caman kɔnɔ musow bɛ nɛrɛkolo bayɛlɛma ka kɛ dumunifɛn wɛrɛ ye min bɛ wele ko sumala. Kabiri lawale sumala tun bɛ kɛ dumuni caman na wa jateminɛw y'a yira k'a dunni bɛ bana caman kunbɛn ani ka u furakɛ. O kama an sera madɔw ma walasa nɛrɛkolo yɛrɛ bɛ bayɛlɛma ka kɛ sumala ye cogo min fo ka taa se a dunni nafa min bɛ se farikolo ma. Madame Kulubali Funɛ Kulubali ale ye sumala dilanna ye Sikaso. Ala bɛ dilan ni nɛrɛkolo de nɛrɛkolo gɛrɛgɛrɛ da i bɛ nɛrɛkolo san n'i y'a san san i bɛna folo n'i b'a folo i b'a kɛ kolon na ka bugu yan tɛntɛn ka k'a kan donc o b'a susu jago i b'a ɲigin fɔlɔ k'a mélanger ji la ka sɔrɔ k'a kɛ ɲintina kolon kɔnɔ sisan k'a susu donc n'i y'a susu o la sisan i b'a fiyɛ ka sɔrɔ k'a sigi donc n'a mɔna bilen i bɛ tila k'a bɔ k'a foroki sisan ka farafinma in bɔ a la k'a ko tuguni ka tila k'a balabala ka sɔrɔ k'a bila tile 3 a bɛ su 3 kɛ i bɛ sɔrɔ ka bɔ ka taa si. An bɛ don min na i komi bi sumala dunni man ca du caman kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta a dilanni ma jɔ a dilanbagaw fɛ. Madame Kulubali Funɛ Kulubali. N buramuso de tun b'a dilan y'a ye ale de ye n kala dilanni na voilà kabini nana ale de tun b'a dilan donc ale yɛrɛ tanyana sisan donc ne fana y'a kɛ n ka baara ye. Awɔ ne yɛrɛ b'a dilan ka n b'a bila ka taa Bamakɔ de ka caya awɔ a bɛɛ n b'a dilan ka bila ka taa di n kansinamuso olu b'a lima balo kɛcogo ɲuman fɛ. Sumala ka ɲi adamaden ka kɛnɛya ma a dunni bɛ nafa caman lase an farikolo ma
a nafa fɔlɔ an b'a fɔ fɛn minnu ma ko protéine n'o ye farikolo jɔlanw ye olu de ye farikolo birikiw ye olu de b'a kɛ sababu ye farikolo kolow bɛ sigi ɲɔgɔn kan farikolo bɛ se ka baara kɛ o caman bɛ sumala la mɔgɔ min bɛ sumala dun o bɛ farikolo jɔlan ninnu caman sɔrɔ n'o ye protéine ye. Sumala nafa ka bon kosɛbɛ ni ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ ma ɲagami a la a dilantɔ fɛ. Dr Diallo Modibo ale ye dumuniko sɛgɛsɛgɛ dɔgɔtɔrɔ ye. Sumala nafa ka bon kojugu nafa ba de b'a la franchement quand c'est naturel m'o fana fara kan parce que avec les temps qui courent maintenant mɔgɔw bɛ mélange caman kɛ sinon ni nɛrɛkolo yɛrɛ gansan taara k'o dilan k'o kɛ sumala ye de façon naturelle vertu ba de b'a la propriété ba de b'a la a bɛ mako ba de ɲɛ organisme la a b'a to a bɛ farikolo kɛnɛya sabati. Sumala dunni ka ɲi kosɛbɛ i n'a fɔ madame Sise Kadijatu Tarawele ale ye gwadomuso ye Sikaso ka fɔ la. Ma san mɛnna fɛn fɛn ye san 10 ni kɔ ye a b'a bɔ bi fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ sumala le dun u ka banamisɛnnin kun man ca kan an sisan bi mɔgɔw ta bɔ ne bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ u k'u mago don sumala la sumala ka ɲi. Bɛɛ dɔnnen kɔfɛ an ka hakili to an ka dunfɛnw na walasa an ka kɛnɛyaw ka sabati. Habiba Nango Tarawele, VOA Bambara, Bamako. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Ayiwa aw yɛrɛ ala kɔlɔsi bi ye selidonba ye Amérique jamana na n'o ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya don seli ye n'o ye 4 juillet. Ayiwa hukumu kɔnɔna na VOA Bambara fasiribaga Modibo Dambele ale ni Mali tungaranke damadɔ dɔ kumana ayiwa a seli bonya kan a n'a kɔrɔ u yɛrɛ ye an k'u lamɛn. Ameriki jamana a bɛna ka jamana kanabilali ni dɔw ko a ma ko yɛrɛma hɔrɔnya a b'o ɲɛnamaya la bi n ye don kɛrɛnkɛrɛnlen de Ameriki jamana ka dɔfɔ kɔnɔna la cɛ ani muso Ameriki jamana kɔnɔna la olu de wulila k'u disi da Anglais jamana disi la yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na Maliden minnu bɛ yan ani farafinaden minnu bɛ yan jamana kɔnɔna la olu bɛ nin don in u b'a ɲɛnamaya cogo di o hukumu kɔnɔna la an wulila ka se Maliden dɔ ma yan a ɲɛfɔli k'an ɲɛna u bɛna nin don in u bɛ kan ka ɲɛnamaya cogo min na. Bon ne tɔgɔ ye Mohamed El Mansour Agalma ne Mali kalandenw ka association président ye donc 4th of July o ye fini ye États-Unis bɛna ka indépendance fêter comme 100 au 100 donc indépendance sɔrɔla en 1776 donc u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɔ Angleterre bolo colonie 13 kun don farala ɲɔgɔn kan donc k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta donc 100 au 100 Amérique jamana kɔnɔ a b'a don fêter kosɛbɛ état bɛɛ kɔnɔna na donc bon an fana minnu bɛ en tant que malien an kɔni an bɛ an fana minnu bɛ yan nɔ o fana ye c'est une inspiration pour nous également donc k'a ye o fana b'u ka indépendance fêter cogoya min na donc voilà écolidenw bɛ fan o fan fɛ maliyɛnw bɛ fan o fan fɛ u bɛ fara américains kan k'u ka bi don in la ɲɛnɛmaya cogoya min na. A ka tɔn kɔnɔna la a bɛna nin don kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamaya cogo di. Anw yɛrɛ bɛna la ɲɛnɛmaya ka information passer mɔgɔw ma donc ka mɔgɔw bɛɛ ladɔnni a don na donc a don yɛrɛ fana an fana bɛ se ka ko minnu kɛ o de ye ka conférencew kɛ donc ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo di a taara cogo di u bɔra yɔrɔ jumɛn ka n'u yɛrɛ sɔrɔ u bɛ yɔrɔ min na bi donc an kɔni an bɛna la ɲɛnamaya ten en même temps ekɔlidenw minnu bɛ taa wɛrɛw fana na i b'a sɔrɔ u fana faralen don organisation wɛrɛw fana kan minnu b'a célébrer. O kɔfɛ an y'an ɲɛsin Atlanta, Georgia ma Maliden dɔw fana sigilen don minnu nalen don kalan na yan olu bɛ kan ka Ameriki jamana kan ni kanabilali don walima yɛrɛma hɔrɔnya don u bɛ kan ka ɲɛnamaya cogo di. An balimamuso dɔ ni ale sigilen bɛ a nalen don kalan na yan ale y'a jira k'a fɔ k'olu fana kɔni nin ye tasibila ye ani nisɔndiya don u bɛna mun kɛ ka fara u Amerikɛn tɔɲɔgɔnw kan o kɔfɛ u bɛna tila ka na barbecue fana kɛ. Ne tɔgɔ Maimuna Lasina Jabate ne bɛ Atlanta, Georgia n bɛ baara kɛ restaurant dɔ bolo n y'o manager ye ne de b'o gérer. Bon faamuyali min bɛ sɔrɔ a la ko ɲuman kɔni don parce que dugu min don dugu in de y'an bisimila yan nɔ an b'a dugu kan n'a ma ɲɛ i bɛ wali dugu kan ka ban kɔni n'u ye fêtiw kɛ i fana bɛ se k'i ta fêti fɛ dɔɔni an bɛna ɲɛnamaya cogo min na an bɛna fêtiw kɛ an bɛ barbecue k'u nɔfɛ ka gɛrɛw fana na kosɛbɛ a bɛ hakilina min jigin ne kɔnɔ o ye ka se ka kalan kɛ ka baara kɛ ka taa an fana ka dugu développer ka na n'a ye nin ninnu bɛ ka mun kɛ ka se k'o ɲɔgɔn kɛ n ka jamana kan quoi parce que u ka jamana baaralen don ka ɲɛ an bɛ fɛn minnu ye yan nɔ n'olu bɛ mun kɛ a ne kɔni o de ka kɛ n ka jamana kan an bɛ expérience fana sɔrɔ tuguni ka fara an ka dɔnta ninnu kan an bɛ se ka t'o fana di an ka malidenw ma minnu ma se ka opportunité sɔrɔ ka na yan. Ayiwa ni tun ye VOA Bambara faseriba
Modibo Dambele ka ɲiningaliw Mali jamanadenw minnu bɛ kalan na n'u sigilen bɛ Amérique yan o ka seli ni ko la. Halisa Amerika yɛrɛma hɔrɔnya selidon na a bɛ ka yira k'a fɔ ko jamanadenw dɔw bɛ ka faga olu bɛ senna jamana kɔnɔ a mara caman dɔ la i n'a fɔ a kɛra cogo min na Philadelphie ayiwa Texas mara la o ni Baltimore yan Washington kɛrɛfɛla la. VOA Bambara lasigiden ani kunnafondila Mariam Traoré ale b'a lakalan ye an ka lamɛn. Philadelphie AFP ka laseliw senfɛ y'a lase ko finitigiw n'o ye polisiw ye sera ka fagalikɛla dɔ minɛ min tun kɛlen don ka gilet pare-balles don. Kuma min na a ye mugu kululi daminɛ Philadelphie bɔlɔnkɔnɔnaw la kɛra sababu ye ka mɔgɔ 5 ɲɔgɔn faga. Funankɛni 2 olu jokina a senfɛ yanni ni makofɔlen in ka sɔrɔ k'a yɛrɛ labila ka di finitigiw ma. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko siralatigɛlen jɛlen foyi tɛ nin ningɛlɛya wale kɛbaga ani a ka maa fagalenw ni maa joginenw ni ɲɔgɔn cɛ. Commissaire de police Daniel Outlaw k'a laseliw senfɛ a ye min kɛ kunun tɛnɛn wula fɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye. Ko ni karo gɛlɛya wale kɛbaga kuma min na a bɛ k'a ka walejugu kɛ y'a sɔrɔ marifa b'a bolo min bɛ wele ko type AR ani ka fara marifakisɛ donnan caman kan ni o bɛ wele ko chargeur d'arme nanzarakan na fo ka taa se polisiw ka scanner dɔ ma. Sɛgɛsɛgɛli gɛlɛn minnu kɛra kunnafoni di cakɛda fɛ n'a bɛ wele ko The Associated Press ani USA Today minnu ni sanfɛ kalanso n'o ye Université Northeastern ye bɛɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra karo gɛlɛya wale 29nan de ye Philadelphie mara kɔnɔna la kabiri ɲinan san 2023 kɔnɔ wa ko min ɲɔgɔnma deli ka kɛ u ka jatew kɔnɔna la. Na sira wɛrɛw fɛ Texas mara fɛnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ wele ko Fort Worth mɔgɔ 7 ɲɔgɔn fɛnɛ fagara ye mɔgɔ 8 olu fɛnɛ jogina min fɛnɛ kɛra mugu ci dɔ senfɛ sufɛyan fan fɛ i n'a fɔ a finitigi polisiw y'a lase cogo min na. A bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ 7 ɲɔgɔn o de fagara. Maa minnu ye kasara sɔrɔ dangariliw senfɛ maa kelen bɛ yen min ka fagali la kodɔnna dangarili yɛrɛ kɛyɔrɔ la. A mɔgɔ 2 tɔw fatura sangani kɔnɔ dangarili kelen kɔfɛ. Ka fara o fɛnɛ kan mɔgɔ 8 olu de jogina marifakisɛ la n'u bɛɛ lajɛlen tilala ka taa a mara dɔgɔtɔrɔso la i n'a fɔ jabaraniso ABC News ale y'a lase cogo min na. Ayiwa sisan an bɛna an ka bi don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn ka bɔ Chaka Traoré Bamako. Mali senatolantan championnat ŋanaya ɲɔgɔndanw ko don minnu bɛ première division ko fɔ saison 2002-2003 a sera a sɛkili 3 siriyɔrɔ ma ka da kan a dɔn tɛ halisa club min bɛna ŋanaya sɔrɔ kama sɔrɔ championnat tɔ tile 2 club 2 de bɛ yen ŋanaya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kabini championnat tile laban ninnu na AS Real de Bamako ale ni Joliba Athletic Club tile 28 tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ AS Real de Bamako bolo kuru 56 jɔyɔrɔ filanan bɛ Joliba bolo kuru 53 club 14 tɔ la a si tɛ yen min ka kuru bɛɛ 50 bɔ min bɛ jɔyɔrɔ sabanan na AS Bakari Jande Barawuli ale ka kuru 44 championnat tile 2 tɔ de bɛna kɛ ka taa ba 4 ye barisabu club 2 minnu bɛ ɲɛfɛ AS Real de Bamako ale ni Joliba Athletic Club a kelen o kelen mana keleku o ye kɛlɛ tiɲɛnen ye o bolo. O de la tile 29nan o min bolodara fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan fan 2 bɛɛ fɛ walasa ka sebaya sɔrɔ ka tile 30nan n'a laban o ɲɔgɔndan ma kɔnɔ. Tile 29nan kɛnɛ kan sinikɛnɛ alamisa juillet kalo tile 6 san 2023 stade Jara Achila Kulikoro AS Real de Bamako bɛ stade Malien de Bamako bisimila. O don kelen ASB terrain na Bamako Binga FC bɛ Joliba Athletic Club bisimila. ɲɔgɔndan ninnu 2 bɛɛ bɛ daminɛ ni nɛgɛ 16 dana gosira ka ŋanaya sɔrɔ ni championnat kun cɛra o club de bɛ taa Mali jɔyɔrɔ fa Ligue des clubs champion kɛnɛ kan farafina gun kan san wɛrɛ saison na 2023-2024 VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. Ayiwa nin bɛna dan cɛ an ka bi jɛmukan na an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan labɛnna balimakɛ Cheikh Turo fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Zainab bolo ni jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn don wɛrɛ la. Unity,